abla mami nye sebeni ke atwa de ko abla jara ke ko e ka do ko wari ka u ka che binani ani woro min dora ambulo ya kasola ublara e ka do akol laba e ko gelati nyini ka do ala de masake kuma bali masake min bi sigi ka tashiki meri aka kuma ka gelenga na ye kuma babu ada jondi sudi ka do mo bi me ka tashike ka meri ke e ko Asimu Goita ayere ma kuma sade mana Sebenekala ko masakɛ kuma bali i k'a dɔn a kumana dugukolo yɛrɛ la i k'a dɔn kɔnɔw panna i k'a dɔn jibaw woyora Sebenekala ko a ko a bɛrɛ ta n'i ye maa tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ a laban i k'a dɔn a bi kuma n'a dun kumana jɔnni sudi k'a dɔn o laban de bi minɛ i ko kilisi a ko n'i wuli ka jɔ ta k'a lajɛ min ye Abɔkorowarikaw ka sɔrɔdasi minnu minɛnen bɛ maa saba bilal'u la o jar'u ye fo k'a fɔ k'a to ten diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ fɔ juma tɛmɛnen na Johnson Seydou k'a dɔn ayiwa min ye ciden kura ye o bɔra Nigeria jamana na Nigeria jamana kuntigi min ye Muhammadu Buhari ale fana ye maa ci ayiwa Asimu Goita ma nin bɛɛ lajɛlen kun de ye Abɔkorowarikaw ka sɔrɔdasi minnu minɛnen bɛ n'u b'an ka jamana kɔnɔ Sebenekala ko in kɔni gɛlɛyara sabula min ye Geoffrey Oyema o de ye ciden ye a ko ale nisɔndiyara a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula Mali bara ka baara min kɛ ni o ye wulikajɔ ni cɛsiri farafinna yɛrɛ kelenya a n'a a yɛrɛ ka danbe lapasali i k'a dɔn o kɔni ye taamasiyɛn ɲumanba ye min ye colonel Asimu Goita ye i k'a dɔn a kumana a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Mali ye jamana barikamaden ye jamana kɔrɔba don an bɛ bɛɛ lajɛlen tanu wa a ka di anw ye bɛɛ lajɛlen fana k'an danu ni k'an sɛbɛkɔrɔ bonya an ma maa dɔgɔya an di bin maa kan Asimu Goita ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ tiɲɛ don i k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen bara ka n'an deli anw b'an tɛ deli ma koyi ni maa ye ko k'i la ko min n'a man kan ni maa ye ko k'i la ko min man ɲi i k'a dɔn hakaja wulikajɔ ni jateminɛ na fɛn minnu kan ka kɛ k'a dafa i k'a dɔn o kɛli fana bolo o ye wajibi ye n'o tɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ninnu mina furadama ka n'a bila bi la Mali ma fɛn fɔ Mali dun bɛ ayiwa dalu dɔ de kɔnɔ dalu min ye ayiwa ni dalu gɛlɛnba yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ a janfabaw ani minnu ye jamana in da k'a sigi a sensabara kɔnɔ Mali sariyatigiw kelen bɛ ka ayiwa bolo maana b'u nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ a cɛkunba fila bɛ Côte jamana na u lapasakun u dugokun Mali la u dun y'a mɛn k'a fɔ Mali b'u nɔfɛ min ye ayiwa Kaco ye Karimu min ye Ibrim Boubacar Keïta Ala k'a hinɛ o denkɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Masasi ye cɛman Ibɛri Kulubali a ko Mali kɛn bɛ k'i bolo Ala sabali sa n ko n jatigikɛ de don Mali bolo maana don ninnu nɔfɛ min ye gɛlɛya ye ani ayiwa ko caman delen bɛ k'u sɛgɛrɛ yarɔ Karimu min ye o nɔfɛtako ye faliko kuma min b'o nɔfɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen min kɔni fatura Burama fatuli ka n'a bila bila o ɲɛma ye cɛman fana min ye Mali sariyatigiw ye olu sɔminen don k'a fɔ a nin bɛ fɛn caman na jango wariko ayiwa ani ŋanamu caman k'a nin b'o la Mali sariyatigiw kelen bɛ k'o bɔ n'a dun kɛra k'a fɔ ayiwa Asimu Goita ko Côte bɛ se ka Mali dɛmɛ maa bolilen dɔw bɛ ayiwa Côte jamana na yalima a kan tɛ nin cɛya fila de ma wa a m'u ta Asimu ta u tɔgɔ ma dɛ a ye kuma min fɔ maa bolilen Mali sariyatigiw bɛ dɔw nɔfɛ olu dogolen bɛ Côte yalima nin cɛ fila ko tɛ wa nin cɛ fila fana dɔrɔn tɛ dɛ jɔnni bɛ yen i terikɛ in tɛ wa Ayina Ibrahima Kamara min taara o kɔni tɛ maa bɛɛ a ye na ɲini yɛrɛ wa o bɛ yen o kɔni tɛ u k'o to yen o kɔni fu o ye fu de ye zoro i terikɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen dɛ jɔnni filajɛ jumɛn filajɛ fila de bɛ yen filajɛ fila kelen ye Faamakɔrɔ ye kelen ye Banki ye Asimi kana ɲinɛ an b'a hakili jigin u bɛɛ la a kana ɲinɛ dɛ a k'u bɛɛ u ka sin k'u don jɔ ɲɛmisɛn la k'u salo k'u juru di colonel Ablaye Mayiga ma colonel belebele a b'u sama ka na di min ye fɛn kɛ Mali kɔnɔ o dɔnnen don min fana ma fɛn kɛ o dɔnnen don n'an ye bɛɛ bugɔ ni bere kelen ye kɔ bi duuru munna o tɛna a kana kiti o boli kun
Joti Seydou sɛbɛnnikɛla ko président Assimi Goïta nin kuma gɛlɛn kɔni nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a ka nin ɲɔgɔn na kuma bafɔ min kɔni fɔra Nigeria président ka ciden o kuma ye nin ye kura bɛ se ka ko in nɔgɔya an k'a kɛ fale maa minnu bɛ ni Mali b'u nɔfɛ sariya bunnaku kan u ka di maa minnu bɛ n'o ye Kɔrɔkaw ka sɔrɔdasi n'an y'a fali yalima bɛɛ lajɛlen ma se sɔrɔ i ta damafan wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungana ni nin jiri in kun tɛ ne kun bɛ kɔnɔni in fa ni kɔnɔni in kun tɛ jiri in tɛ sigi min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Midi Info la rédaction nin y'u ka sɛbɛn ye Midi kunnafoni telima o don a ko fɛn min ye colonel belebele colonel Ablaye Mayiga premier ministre nɔnabila wulikajɔ ani cɛsiri baara a ye nungura min fiyɛ a la jamanadenw ko fiɲɛ t'a fɔ a ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun furancɛ in na gasi t'i la colonel Ablaye Mayiga ale min ni administration a bɛɛ lajɛlen dilen b'a ma marabolo ko ani jamana ka kuma lase dilen b'a ma doni kura dara kun n'o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye a k'o fa dɔgɔkun furancɛ in na a bɔra ka kuma jamanadenw fɛ premier ministre ya baara a b'a minɛ ni dusu min ye lakanako kuma gwɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani kalafiliko kuma a da donna nin bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko Bili Hake colonel Ablaye Mayiga Assimi Goïta ye danaya da cɛ min kan a ka nɔnabila kɛ jani Choguel Kokala Mayiga ka segin ka na cɛ in bi se a b'a ɲɛdɔn koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɔrɔmasuru tɛ dɔwɛrɛ ye ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye maa min bɛ se k'o kɛ seconde kelen o ye colonel Ablaye Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko kunu a siniko fɛn min ye sigiba ye o kɛra fɛn min ye primature yɛrɛ jabala la a ye kɔmuso bisimila n'o ye Waritɛmu maaw ye kɔrɔfɔ caman bɛ minnu b'a hamina minnu b'a dusu la a y'i da don o la k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ i da bɔra ka maga o la a ye ɲɛfɔli k'o la hali kɛlɛ min n'a b'a ni Faransi cɛ n'a kumanasigi bɛ taa kɛ Nations Unies na a da donn'o la lakanako fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka dekun ye a da donna nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Ablaye Mayiga a kumatɔ kuma basigi cogo ani fɛn min ye a bi ɲɛda min yira maaw la o ye hakilisigi ye colonel Ablaye Mayiga nin ye cɛ duman ye cɛ min n'a bɛ se premier ministre ya a gulokiba a bisa kɔrɔ a bɛnnen b'a la wa a b'a don ni majigin ani sabali ye sɛbɛnnikɛla ko nka ko ale bɛ baara min na baara latɛmɛ de don sabula a jigi b'a ka teliya la premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a bɛ ka nɔgɔya sɔɔni a bɛna ale b'a ka gulokiba d'a ma ala dago kɛ i y'a wo ni ala dago kɛ dɛrɛ o tuma e fana kun jɔrɔlen don wa ka jɔrɔ jumɛn na komi dɔw ka na bɔnnen don olu jɔrɔlen don e b'o la jɔnni ka na jumɛn bɔ na jumɛn sigilen don n'o bɔnna Choguel bɛ kunkurunin di minnu ma kɛ e b'a la Choguel ka kunkurunin m'a sɔrɔ fɛn b'anw fɛ yan e ka nin kuma in ye kumala tiɲɛ da ye walifa jamana ɲɛma o fariganen don i t'i jɔrɔ n'o ka farigwa ye don o ye dunko cogo di kunkurunin ko jumɛn fɔra yan i bɛ to kunkurunko la koyi komi dɔw kɛn bɛ ka dugu wuli k'a jɔ o Choguel ko la cɛ fara mɔgɔw la sa fara mɔgɔw la bɛɛ n'i ka kuma de don ala dan ka cɛ kɛnɛya a ka segin ka na wa bi ka fisa dɛ anw ka premier ministre Choguel bi ka fisa on le soutient on l'aime a b'an dɔn a plein vol bi ka fisa o bɛɛ ka kuma ye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ko bi ka fisa a la kosɛbɛ wa ale yɛrɛ kɔni bi jija bɛɛ kɛ Choguel y'a bila yɔrɔ min k'a tufa kosɛbɛ walasa a ka tɛmɛ yen na don min ni Choguel bɛna minɛ a k'a fɔ n dɔgɔ n ye daba min d'i ma ka taa n sɛgɛnnafiɲɛ bɔ jɔn ko ala i ye baaraba kɛ a ko o b'a hamina o tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina kɛ kelen ye sabula colonel Ablaye Mayiga ko jamana bɛ dabolo min kan an bɛ don min na ko bi a tɛ se ka san sɔrɔ cogoya si la fo bɛɛ ka jɛ k'i bolo don jamana kɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye jugu minnu b'an ka kɔnɔna na ani minnu b'an ka kɔkanna na olu ka salaya kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ Midi Info kɔnɔ a ka bi bɔli la Joti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inter de Bamako Bamakɔ n'a lamini sɛbɛnfura nin y'a boli ko a ka san 18 sɛbɛnfura in i k'a dɔn a bɛ boli la maa min ye sɛbɛnni in kɛ n'a to a ɲini k'a da i tɛgɛ Joti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ a bɛrɛ taa wa ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso bala min tɛ sɛsi bɔ ye min ye tubabuw ye u kɛlen tɛ k'a dabila Joti Seydou i k'a dɔn tubabu faama min ye Emmanuel Macron ye
Emmanuel Macron i ka do abi sebe koroso a yɛrɛ danganiyalen donna ye a yɛrɛ dara la sa k'a fɔ farafina b'a fɛ k'i purute ka bɔ tubabuw bolo o kɛwale minnu kɔni n'o ye n bɛ Mali kɔnɔ ani i k'a dɔn Congo jamana na journaliste di k'a dɔn Emmanuel Macron ta fan de bilen nafan dɛ sabula a yɛrɛ ye min ni min fɔ kɔsa in na a yɛrɛ kɛlen bɛ ka dabali min tigɛ a kɛlen bɛ ka suli minnu kɛ journaliste do o b'a jira k'a fɔ jɔngɔla Emmanuel Macron Mali ko in kɔni ma tɔtɔ a la journaliste do a ko min ye Mali jamana ye farafina jamana dɔw bɛ yen Mali ani Congo i k'a dɔn olu ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sabula i k'a dɔn ayiwa min ye tubabu jamana dɔw ye seba jamana dɔw bɛ yen n'o ye Chine ye ani Turki ani ngi ɲininka Russie jamana olu bi wuli ka jɔn ni jateminɛ min na hali bi ka farafina jamana dɔw su ni ka bila olu la sabula olu baraka kuma minnu fɔ o de k'a fɔ ko tubabu ye nama wale kɛbaa ye u bɛna n'u ka sɔrɔdasiw ye farafin jamana na k'u bɛn'u dɛmɛ k'a sɔrɔ u na kun do k'u ta tiɲɛ a ko nin kuma minnu baraka fɔ nin baraka Faransi nege bɔ diɲɛmaa na nin baraka Faransi tɔgɔ tiɲɛ o kuma wuli ka jɔn ni jateminɛ ale bɛ min ɲini sa farafin jamana minnu bɛ yen denmisɛn minnu bɛ yen ni Union européenne bɛ wari d'u ma u kana wari in du gansan f'u ka wuli ka jɔ de kɛ ka Faransi dɛmɛ min ye kunnafoni dili ye i k'a dɔn k'o dalasa kunnafoni jugu u k'o yɛlɛma u fana k'u ta kɛ nani ye Chine Turki Russie u k'olu sɛbɛkɔrɔ nani i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye mɔnɛ ka bɔ olu la a ko n'o tɛ an bɛ donni min na ko bi bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye sa k'a fɔ Emmanuel Macron jɔ ko a la i k'a dɔn a dɛsɛra fo k'a fɔ k'a to ten a ye kɛwalew a ye dabali fɔn fɔ tigɛ i k'a dɔn nin jamana fila kama nin min kɔni ye dɛsɛ yɛrɛ de ye a dɛsɛra a sɔmin kelen dɔ fana k'a fɔ farafin jamana caman de bɛ yen minnu kɔni b'a fɛ ka Mali ta in dabɔ ka d'a kan i k'a dɔn jɔnya ni tubabuw ka diyagoya ko a y'u ni tɔɔrɔ fo ka se a dan na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la sabatungana ni ma tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara k'a f'i ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le prétoire fasiriba n'o ye Yusufu Zɛdi ye nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu Zɛdi ko angɛrɛ ko gwɛlɛya bɛ halisa tosera tɔ ka gwan minisiri min n'a bɛ sɛnɛ kunna Modibo Keita ni wuli ka jɔ ma kɛ Asimi Goita fɛ minisiri in yɛrɛ de sera gwɛni ye sa ka sɔngɔ baara la pewu a dɛsɛra il doit être viré il est incompétent incapable cogo di jamana ti mara sentiment kan ko i buranya ni fɛ o ti marché jamana on parle de l'intérêt du pays namu gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre min bɛ agriculture kunna namu gɛlɛya sa bolobiri ɲɛna tɛ galo ye sa o b'a fɔ piyan o y'i kungo de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre min bɛ sɛnɛkɛlaw ka ko kunna Modibo Keita Modibo dɛsɛra wa fadenya jala min n'a y'o sama ani angɛrɛ feerebaw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni angɛrɛ ko gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko jamana ka nafa bɛ yɔrɔ min na maa jumɛn b'o tereke ni ka taa i yɛrɛ kelen bɛ ka nafa lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu min sigilen bɛ n'o ye Sefiamu ye n'a ɲɛmaa Yusufu Kulubali ye a bɔra ka kuma minnu fɔ ni kuma ninnu ye tiɲɛ tɛnɛ ye Yusufu Kulubali y'a jaabi ni nka a ka kuma k'a gɛn k'a jɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko angɛrɛ ko gɛlɛyara digi kɛlen bɛ jamanadenw na wa fɛn min kɔni ye samiya ye n'ala ma jagɛ a tiɲɛna kaba sabula malokan kuma sera kabaw yɛrɛ kwara sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Modibo Keita ye sɛnɛkɛlaw ka minisiri a bɔra ka kuma kɔmuso la n'o ye jabarani ye k'a fɔ angɛrɛ bɔrɔ kelen ko angɛrɛtigiw ko k'u bɛ angɛrɛ bɔrɔ kelen feere 10,000 u y'a ɲininka yala angɛrɛ bɔrɔ kelen feerela 10,000 Mali fa jumɛn a ma se ka kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye subvention ye k'u ko k'u ti angɛrɛ di fɔ wari jɛ de ka du dɛgɛ u ko k'o ye nkalon ye wa u ko k'u ka juru min bɛ k'o ka sara olu ko juru sarali ye diyagoya de ye koyi sabula san 3 san 4 angɛrɛ miliyari juru bɛ jamana la o kanini o juguman yɔrɔ bɛ min sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye nin kuma minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen an ye nin fɔ ka tɛmɛ an bɛ ji de d'a sana la nin ye sɛbɛnkɔrɔ de ye an bɛ ji de d'a sana la sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye nin kuma minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kuma kolo kalalenw de ye nin si ma se ka kala tura la min jɛlen bɛ tiɲɛ don angɛrɛ gɛlɛyara diɲɛ bɛɛ nka angɛrɛ ma tɛmɛ 4,000 8,000 wala 8,200 kan wala 8,400 a ma 10,000 sɔrɔ fansi sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen angɛrɛ fanba min bɛ yen ni sɛnɛkɛlaw mago b'a la n'o bi sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'u bɔ nɔgɔ la minisiri de y'i ban o la ka t'i bala maakura wɛrɛw la minnu yɛrɛ tɛ angɛrɛ ko ɲɛdɔn a t'u bolo u t'a sɔrɔ cogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko o de nana kɛ gɛlɛyaba ye
gɛlɛya min yɛrɛ n'o nana sɛnɛkɛlaw coro waati laban in na jamana kuntigi yɛrɛ fo ka taa se premier ministre nɔnabila ma olu de ye wuli kajɔ kɛ min bɛ se k'a to office du Niger kɔnɔ engrais dɔɔni ka sɔrɔ a diba kɔrɔw ma n'o ye Toguna agro industrie Jajeba ani DPA olu sera ka engrais de di sɛnɛkɛlaw ma maa minnu dara ministre fɛ k'olu kana ale ka engrais di n'a bɔra maa kelen na a maa 5 tɔ bɛɛ u si ma se ka na ni engrais bɔrɔ kelen ye Allah o de ma ɲɛ o u t'a ɲɛdɔn fadenya jala karisa mandi ɲɛ m'a fɛ k'a la bi a kɔlɔlɔ filɛ Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a jara a bi se fila ministre Modibo Keita min kɛra ɲinan san wɛrɛ tɛmɛ y'a ta ale sɔrɔ yen sabula malidenw bɛ min na ɲini o de ye remaniement ka kɛ joona a ka taa ka bɔ yen a sennɔ bɛ ministère fɛn fɛn na an b'a bɛɛ fura k'a kɛ ba joliba la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le prétoire kɔnɔ Yusufu Zɛrɛ ale ka fasiri don daba ma naamu gɛlɛn Allah Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn i bolo don Jɔnji Seydou ne bɛ n bolo bugɔ kan don n bɛ kɔni Allah n bɛ kɔni sɛbɛn ɲɛsɛbɛn minnu k'a ma la preuve sɛrɛ maa min ɲɛsɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Konatɛ Baru kolondigi Jɔnji Seydou a ko bawule n'i y'o kɛ ka banakɔtaa ko i ye dɔ de fara nɔgɔ kan a jɛ man di CNPM min ye patronat ye Jɔnni Seydou k'a dɔn a tɔ dakolo cila k'a filenkolon di wele ni janfa kɛra ka min da ka bila a ɲɛmaa la Musa Dɛki Bali o kɔni ye a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔninen ye Jɔnni Seydou k'a dɔn Musa Dɛki Bali o kɔni ye lotɛlitigi den ye Jɔnni Seydou k'a dɔn nkalon ni namara bɛɛ lajɛlen kɛra min kɔni ye ayiwa Jaaje Sangare i k'a dɔn ani ayiwa Kulu Jɔnni Seydou min ye Madu Sɛnsɛn n'u k'a ma ko Kulu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dara cɛkɔrɔba la ka cɛkɔrɔba ni ka yamaruya ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta ka d'a ma nin ko in kɔni ale de bɛ se k'a ɲɛnabɔ min ye Soya Golfa ye nka Soya Golfa a ye dabalijugu tigɛ i k'a dɔn a ye fɛɛrɛ k'u la sabula a ye janfa min tigɛ k'u sɛgɛrɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn a fanga bonyana kosɛbɛ jaa i k'a dɔn Musa Dɛki Bali nin ko de tun bɛ Soya Golfa n'a jɛɲɔgɔnw kɔnɔ kabini bila ko tɛ u ma kɔrɔtɔ tuma min n'u nana fanga sɔrɔ a kɛr'u ɲɛna yɛrɛ de k'u ye fanga sɔrɔ Jɔnni Seydou k'a dun nana dabali kura tigɛ olu welela den camancɛ fanga na a ye na fɛɛrɛ tigɛ min ye sɔrɔ bosobaw ye u ka se ka bɛn ku la min ye patronat ye a mankan bɛ duga o tuma a ye dabali tigɛ dabali in bɛ ɲɛsin i n'a fɔ sariya kuraw tali ma min ye vote kuraw ye ni nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ bɛɛ hakili sigira vote kuraw bɛ kɛ Jɔnni Seydou ni e yɛrɛ nana o yɔrɔ bɛɛ minnu yɛrɛ sɔnna e ka sigi n'i sina k'olu fila bɛɛ lajɛlen sen bɔ a la ko olu yɛrɛ da t'a kuma na yalɔ kɔni i ye ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn a ma dan o ma koyi min kun b'a kɔnɔ o de ye Musa Dɛki Bali ye Jɔnni Seydou k'a dɔn u nana wele bila o ma joona joona o de bɛna ta ka kɛ ɲɛmaa ye Jɔnni Seydou k'i k'a dɔn ko dakolo cɛla k'a filenkolon di sabula min ye patronat ye min kɔni jɛlen don maa fila min nin bɔra a la olu t'a to yen olu tɛ kɛlɛ bila abada yalima dɔ ma fara gɛlɛya kan wa Jɔnni Seydou k'a dɔn ni maa kɛra cɛkɔrɔba ye n'i kɛra maa hakili sigilen mɔgɔ mana da i la n'i ma ɲɛ baara kɛli kɔ a kɛ ni hakili ye hakili in de bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ jɛn n'a ye nka n'i fori ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ ka mɔgɔw janfa Jɔnni Seydou k'a dɔn janfa tɔ bɛ taa kɛ gɛlɛyaba de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min